Awni yang ma al ni ne ma tɔgɔ fɔ bɛɛ kan ka ni faamuya jala sabula an denmisɛn ma kun bɛ nin san kosɛbɛ a bɛ fɔ nin de ma ko nɔnɔni dɔw b'a fɔ a ma ko kɛrɛmuni aw bismila an ka daga sigilen ɲuman ta kan an bɛ ji kilancɛ bɔɲango k'a la ka sɔrɔ ka verre dɔ ta n'a y'i ja ni manamafɛn de b'i bolo i bɛ se ka mana k'a la a bɛɛ bɛ se k'a yele an b'an jija an ye fɛn min sigi ta kan n'o ye verre ye walima mana ji kana na k'a la dɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an b'an ka chocolat noir ta ni blanc b'i bolo a bɛ se ka kɛ ni o fana ye komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a ye yeleli dabɔ dɛ an bɛ to k'a lama sabula kisɛkisɛnin bɛ to ka k'a la i b'a to yen nɔ o kisɛkisɛnin ninnu bɛɛ de ka yele o de b'a to a bɛ ɲɛ an bolo kosɛbɛ k'a fɔ k'a dɔgɔyara ɲɛkɔrɔ i jɔn ka ji dɔɔni k'a la walima nɔnɔ dɔɔni n'i y'o kɛ a bɛ bari dɛ a selen ɲuman an bɛna k'an ka bɔlini kɔnɔna na ne ka bɔlini ye papiye de ye nka u ka bɔlini manamani ninnu a bɛ se ka kɛ olu fana kɔnɔna na baasi foyi den kelen t'a la an b'a tɔni an ka bɔliniw kɔnɔna na ka sɔrɔ ka n'a sɛɛlɛ an ka bɔlini kɔnɔna na walasa a k'an ka bɔlini fan bɛɛ lamini komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na a y'an ka bɔlini fan bɛɛ lase an b'an ka bɔliniw ta sisan ka sɔrɔ ka taa sigi firigo kɔnɔna na walasa nin min kɛra a la a ka ja komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la nin ye nɔnɔmugu kilo kilancɛ talen ne fɛ an tɛ ji bɛrɛ k'a la dɛ n'i ye ji k'a la a bɛ ji salasala kosɛbɛ aw yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nɔnɔni dunnen de ka di an bɛ ji k'a la ji min ma se kilancɛ ma ji fitinin dɔrɔn n'i y'a dɔn k'i bɛ dute i ka nɔnɔ na i kana na ji yɛrɛ bɛɛ k'a la ɲɔgɔn fɛ i bɛ ji k'a la dɔɔni walasa a ji kana na tɛmɛ i bolo an b'a don ɲɔgɔn na sisan fo ninnu fana ka ɲɔgɔn bila komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a ye ɲɔgɔn bila kosɛbɛ ne tɛna sukaro kɛ n ta la dɛ ne bɛna sukiri vanille dɔrɔn de kɛ n ta la o kasani bɛ wuli a nɔfɛ an b'a n'o fana don ɲɔgɔn na fo a ka ɲɔgɔn bila komi n y'a fɔ cogoya min na i t'a ji caya sabula ni sukaro kɛra a la o fana de b'a to a bɛ ji dɔɔni olu bɛɛ de b'a to a ji bɛ tɛmɛ maa dɔw bolo komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a dunna a selen filɛ nin ye dɛ an ka bɔlini fana o kɔnɔna jara n'a kɔni fɔra ko kɛrɛmuni a koko t'an tɛ dɛ koko ka d'a la kosɛbɛ ne ye ne nin maanaw an bɛ koko fɔlɔ kɛ an ka bɔliniw kɔnɔna na ka sɔrɔ ka na an ka nɔnɔ k'a sanfɛla la sa an ka nɔnɔ dilannen ɲuman an b'o ta k'o kɛ koko in sanfɛla la ne nin maanaw i yɛrɛ de b'a lajɛ nin yɔrɔ la dɛ n'a sɔrɔ la i bɛ koko ni nɔnɔ ɲami ɲɔgɔn na walima i b'a kɛ ne ta in kɛcogo la a bɛɛ ka di a bɛɛ kɛlen ɲuman a la an b'a yuguyugu dɔɔni walasa a ka jigin an ka koko ninnu kan ka ɲɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛɛ b'a dɔn nɔnɔ kalantan tɛ ale de b'an dɛmɛ a minni na an b'o turuturu a kɔnɔna na ne nin maanaw nin yɔrɔ la i b'i muɲu ka sabali sabula a bɛ to k'a fɔ k'a bɛ jɛngɛ a la i b'a minɛ ka ɲɛ yɛrɛ de walasa a ka positiɔni ka ɲɛ kala turulen a sanfɛla la an bɛ koko laban k'a la koko in ka di ne y'a la koyi o la sa an bɛ sɔrɔ k'a ta ka taa bila firigo kɔnɔna na o ka kabako d'a kan ɛri damadɔ kɔfɛ komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na a sera dɛ komi n y'a fɔ cogoya min na ne ka bɔlini ye papiye ye ne y'a fara wuli ka bɔ a kan dɔrɔn ni video in jara o ye a y'a bila ka taa aw fɛ maaw kun